san fila kasola don ni ka san kelen bin ka bɔ a kan ka juru don a la n'an ko min ma ko sursi o de dira Isa Kaouji ma kiiritigɛlaw fɛ min ye a ka sɔrɔnɔduba ye ale kɔni bɛ an borokɔrɔ a bɛna ɲɛfɔli ka ɲɛ. An ka jate la kiiri a girinyana kojugu a girinyana mun na sariya bɛ a fɔ ko kaso bɛ se ka bɔ kalo 3 fo ka se san 1 kaso la walima 10,000 fo ka se 10,000 120,000 amande ma walima o fila dɔ la kelen dɔrɔn. Donc an kun b'a jigiya k'a fɔ sariya kun bɛ se k'a fɔ Kaouji min i nɔ yera la an b'i condamné 10,000 na an b'i condamné 50,000 la an b'i condamné 100,000 la an b'i condamné 120,000 na mais a y'a fɔ ko san 1 kaso o ye fɛn bɛɛ la giriman ye. An k'a dɔn k'a fɔ Isa Kaouji ma ale minɛna kabini novembre kalo tɛmɛlen ka sababu kɛ k'a ye kumakan dɔw fɔ ani nɛnikan dɔw minnu bɛ dankari Burkina Faso sɔrdasi ɲɛmaaw la. Min ye Isa Kaouji min ye nin waati in na kɔni a segira tuguni ka taa kaso la a nɔ na a bɛna san 1 kɛ san 1 yafakɛla ma o la n'o ye sursi ye nanzaraw b'a fɔ cogo min na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.